Mali kɔnɔ baara ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'o ye sifinnaka caman ye I ɲɛsin bololabaara ma n'o dɔ ye samara dilan ye I n'a fɔ bololabaara tɔw samara dilan fana kɔlɔlɔ ka bon Mamadu Sila n'ale ye samara dilanna ye Amidala ye y'a da don gɛlɛyaw la o mairie ka yɔrɔ fanfɛla mun na an sɔrɔta man ca n'u y'a ye u bɛ to ka olu yɛrɛ jaabi yɛrɛ bɛ tigɛ parce que ka d'a kan u b'a fɔ ko an ka dɔ sara o ye an sɔrɔta fana man ca bon vraiment ne kɔni b'a fɛ a ka wuli a ka jɔ kɛ pour que an bɛ se ka lafiya bolo cogo min na. Usumani Kulibali min ye samara dilanna ye da sera degun wɛrɛw ma. Donna la parce que an fa dɛmɛ n kana taa mɔgɔ den ne ekɔliden de ne defu sɔrɔ an orientation ma bolo la tun ne bɛ k'a kɛ fɔlɔ client dɔw u tɛ kuma ɲuman fɔ mɔgɔw u damagago u b'u pɛrɛn mɔgɔw kunna fɛn bɛɛ e yɛrɛ bɛ décourager mais u tila k'a bi u kunna ko olu bɛɛ du fɛn wɛrɛ de I ka baara kɛ dɔrɔn I ka wari sɔrɔ. Bon n bɛ wari sɔrɔ n bɛ n ka fini san yɛrɛ n bɛ n ka samara san yɛrɛ wa n bɛ n ba ɲɛji cɛ fɛnɛ. Jamanaden bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon jamana ka yiriwa la o kama fasoden bɛɛ kan ka jamana ka hakɛ d'a ma a bi so n'ale ye lasigiden ye Amidala ye ye ɲɛfɔli k'an ye. O tɛ samara sirilaw dɔrɔn ye dɛ o ye bololabaarakɛla bɛɛ de mɔgɔ mɔgɔ I bɛ 200 sɔrɔ journée kɔnɔ I kan ka temps sara I kan ka temps kɔni sara impôt la pour que jamana ka taa ɲɛ yɛrɛ kama I kan ka temps kɔni sara a kun y'o de pour le développement du pays an bɛɛ kan ka sara. Samara dilan ye baara ye min nafa caman bɛ se a kɛbagaw ma I n'a fɔ ka jɔn n'u yɛrɛ ye ka jɔn n'u ka denbayaw ye ani lakɔliden caman de b'u ka lakɔliminɛnw san baara in na. Abiba Niantawo Tarawele Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ.